olu yɛrɛ dama tilala fila ye awa dɔw y'a ɲini ko fɔ Sogɛl Kokala Mayiga k'ale ka bɔ a jɔyɔrɔ la a ka kɔfɛɲɛna bana o kuma fana nana caya kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ an hakili bɛ to bakuruba minnu la fɔlɔ o ye ninnu de ye san 2 in kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka minnu dan kɛnɛma yan. Ayiwa an ka foli b'i ye Lamisa ayiwa ka tɛmɛ ni jɛmukan ye ka da welekan jugu bilalen kan u ka siya dɔw latununun kan pewu u ka jamana kɔnɔna na Burkina Faso fanga ye laseli kɛ k'a fɔ ko u haminen ani u nisɔngoyalen de bɛ a yira k'a fɔ ko nin waliya fasɔn ninnu k'u b'a kɔn kosɛbɛ u ka jamana kan ne ka tila ka wele bila VOA Bambara ka kunnafoni dibaga ka bɔ Burkina Faso Wagadugu Faba Burkina Faso Faba kɔnɔna na bɛ kuma an ye a kan. Burkina Faso ngo ulangana balia ani jankuru maramafɛntigiw warankatali jamana fan 4 bɛɛra ale basi bali donna faso don fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la siya woloma ani bɛnbaliya min bɛ o ka sigiɲɔgɔnya ra min b'a senkan o y'a yira ko nin ko ninnu cohésion nationale ni waati nin bɛ kɔrɔsili dɔ yirana min b'a yirana ko anw ka sigiɲɔgɔnya ani an ka badenya olu ko fila ninnu bɛ ɲini ka nagasi ŋunuŋunu kuma minnu bɛ fɔra bɔlɔlɔsira kan ani fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yirana ko an ka ɲi ka nin kojugu ninnu kɔrɔntigɛ yanni balaw ka se o welekan ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka fagari kɛ ka fagariba dɔw kɛ ani ko ka se ka maa dɔw yɛrɛ siya latunu ni ninjuguya kuma ninnu ani jahanama kafari min bɛ se ka don fase kɔnɔ ni filɛlɛ bila anw na dakuruɲa kelen na siya woloma kelen bɛ jamana dɛndɛra Levi Kɔnfɛ ye kunnafolidila ye min bɛ lɔnni kɛ ka taa fasodenw ka sigiɲɔgɔnya kow kan ni siya woloma lawulayaw tɛ kokura ye nka sisan le a bɛ ɲini ka kunkɔrɔta ani fanga sɔrɔ dugu minnu i n'a fɔ Arbinda Burzanga Titawo walima Pobemengao o yɔrɔ ninnu na a daminɛna fɔlɔ ko ni tun ye filacɛ ye ko i tɛ se ka don lɔgɔfiyɛ ra filamusow dɔrɔn de tun bɛ se ka don nka o nana bɔ o ra k'a kɛ latigɛba ye ka se k'a yira maaw ra ko fɛn o fɛn yɛrɛ ye filaw ye o tɛ se ka don nin lɔgɔfiyɛ ninnu kɔnɔ. Toute personne qui est peul n'a plus accès au marché de ces localités-là. Nka Levi Kɔnfɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ ka se ka nin sigiɲasigi nin dakelenya? Mais il faut avoir l'audace de poser sérieusement le problème. Fo an ka ja gbaleyale ka se ka nin gringaranko ni ɲanabɔli daminɛ n'an y'a ta siramagatɔya ra ka to ka kumaw ŋunuŋunu o tɛna k'an ma ko ɲɛnama ye o tɛmɛnen kɔ a bɛ nin baasi ni ɲɔntina k'a kɛ sini kɛlɛ le ye ne ka hakilina la filajɛnkulu cɛmaw olu ka ɲɛmaw ani an ka diinɛ ɲɛmaw ka fara an ka landaya lɔnnikɛlaw kan olu kan ka kuma ta ka se ka ɲɛfɔ maaw ɲɛna fɛn min kama an ka ɲi ka ɲɔgɔn faamu ani ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ an ka baasiw bɛɛ ra. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan min y'a yira ko fangaba le bɛ jatigɛ walikɛlaw bolo ni siya woloma kɛlɛ fɛnɛ nana fara kan o bɛna kɛ baasi ye ka faso nagasi kosɛbɛ. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Mali tungaladenw ka jɛkulu min bɛ Côte d'Ivoire n'a bɛ wele ko Conseil des Maliens de l'extérieur ka ɲɛmɔgɔ kura sugandira bɛn ani keleya kɔnɔna na mɔgɔ 3 de tun kan bɔlen don a nɔfɛ a bayɛlɛmara Mariam Traoré fɛ bamanankan na an ka lamɛn. Maliden minnu sigilen don Côte d'Ivoire olu ka faraɲɔgɔn ka tɔn n'a bɛ wele ko Haut Conseil des Maliens de Côte d'Ivoire ye Moulaye Haïdara de sugandira ka bila malidenw ka tɔn ɲɛfɛ san 5 min bɛ se ka lakuraya ni kalata ye. Moulaye Haïdara Malien mɔgɔ million 4 ani ko o de bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ yan mais ni min m'a ka carte d'identité yira k'a fɔ k'i ye malien ye mɔgɔw t'a fɔ ma k'i ye malien ye ni mɔgɔ kan ka kɛ ivoirien ye 100% ne de kan ka kɛ ivoirien 72 ani bi ne bɛ Côte d'Ivoire yan n bɛ Ala tanu n b'a waleɲuman dɔn n ma kaso kɛ n ma wele faama so la bon ma mina juru ko la fana n b'a la fɔ n bɛ Ala tanu. A ka sugandili ka bila malidenw ka tɔn ɲɛmɔgɔya la n'o ye Haut Conseil des Maliens de Côte d'Ivoire ye bɛna ɲɛsi gɛlɛya camanw de ma min bɛ Mali jamanadenw kun ka Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ n'o dɔ bɛ tali kɛ u ka bugulatigɛ sɛbɛnw kan baw sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko maliden caman de bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ni waati in na bugulatigɛ sɛbɛn ni a bɛ wele ko carte d'identité walima passeport o tɛ dɔw bolo Sanu Mayiga ale min ye nin tɔn kofɔlen secrétaire général ye ko problème de bɛ an ka carte d'identité consulaire ni ani carte nina problème fila don carte nina ni a ma dafa ko do bɛ carte d'identité kan min t'a la bon an ka carte d'identité fana u b'a wele biométrique tɛ donc biométrique ye o de bɛ document
papier min tɛ se ka falsifier u tɛ se ka namara k'a la donc o de kama faamaw fɛ an bɛ sɛgɛ dɔɔni sɔrɔ bon problème min bɛ fana an ka frontière la maliyɛnw bɛ tɔɔrɔ n'u bɛ bɔ Mali la ka na Côte d'Ivoire. Kanga tɔn ɲɛmɔgɔ kura a nana waati la waati min ka gɛlɛn kosɛbɛ Côte d'Ivoire ani Mali jamana cɛ. N'o dɔ ye Côte d'Ivoire jamanaden mɔgɔ 49 minnu minɛlen don Mali jamana kɔnɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ ni nin y'o kalo 1 ani dɔɔni. Madina Jalo ale fɛnɛ ka fɔ la ko nin waliya min ni a filɛ nin ye senna ko fan fila bɛɛ la fɛɛrɛw kan ka ɲini a kuɲɛ la joona walasa bɛn ka don jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mali ani Côte d'Ivoire ye. Madame Berthe Madina Jalo maliden minnu sigilen don Côte d'Ivoire jamana kan olu musow ka tɔn ɲɛmɔgɔ don. Problème mi be Côte d'Ivoire ni Mali cɛ bi ne yɛrɛ Madina personnellement a bɛ ne dɛsɛ sunɔgɔ la min na puisque anw sigilen bɛ Côte d'Ivoire yan ne yɛrɛ parce que n'i bɛ kuma i yɛrɛ de kan ne bɛ yan nɔ ni sanji 32 de Côte d'Ivoire n furula yan n ye den 3 sɔrɔ yan mɔgɔ min san 32 kɛ jamana min na ne bɛ min dɔn Côte d'Ivoire ne t'o dɔn Mali la ni Mali ni Côte d'Ivoire bɛnna a ka di anw de la. Ko kanga ɲɛmɔgɔ kura min sugandilen filɛ nin ye n'a bɛna bolo don a ka baaraw la a tɛmɛ k'a bɛna a ka baara kunfɔlɔ dɔw bɛn Côte d'Ivoire ka finitigi mɔgɔ 49 minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ gɛlɛya min b'o kuɲɛ la Mali ni Côte d'Ivoire jamana cɛ ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ o la. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. K'a fɔ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ minnu bɛ fɛ k'u sɔrɔ an ka nin jɛmukan in na Malikura jɛmukan n'a bɛ senna nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛturukala 102 kan Bamakɔ ana Lamini na Gawukaw fɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛturukala 106.6 kan Tumutukaw fɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛturukala 93.3 kan Koro Banyangara no an bɛ sɔrɔ radio Oruna kan n'olu bɛ taa fiɲɛturukala 93.2 kan ni minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na san kɛrɛnkɛrɛnnenya la a b'an sɔrɔ an ka page kan n'o ye VOA Bambara page ye YouTube kan live la walima Facebook live la walima an ka bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voabambara.com ye ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko Mali ɲɛmɔgɔw ye danatigɛli kɛ ko ka sisa ne a kelen bɛ sanga ye sifinamɔgɔw bolo sisan n'u bɛ kiribikiribimafɛnw k'a la dɔw ka fɔ la k'a sama k'a min awa ko o kɔnna Mali jamana kɔnɔna na a mini a n'a feere k'a bɛɛ lajɛlen kɔ Lamisa Sangare ale bɛ kuma a kan an ka kumakanw lamɛn. Isa ko kuma la an ka minbaga dɔ ka seereya kan lamɛn. Bon ne kɔni b'a min photo dɔrɔn de kama pour ka se ka photo ta n'a ye quoi. Sinon a tɛ nafa wɛrɛ ɲa ne yɛrɛ. A bɛ wari min bɔ an kun dɔɔni tɛ quoi i ma ye n'a interdit la tɛ fɛn tiɲɛ ne kɔni. A minko kelen bɛ se ka taa joli la. Arôme o bɛ sa dama charbon fana bɛ sa dama quoi i ma ye. Olu ye joli ye. Dɔw bɛ arôme di 250 dɔw b'a di 300 charbon 180. Marabagaw y'a feereli n'a minni jɔ o jara sifin dɔw ye. Ne tɔgɔ Ansumani Ture. Ko in a kun sera ban ye ten quoi éducation bɛɛ tiɲɛna ka sababu kɛ ni shisha ko in ye fɛn wɛrɛw bɛ k'a la i b'a min a bɛna mun de las'i ma an bɛ ko kɛ jusqu'à ce qu'an b'a dépasser dɔw y'a min dɔw binna yɔrɔ la u sara yen nɔ ye. Boni Kulubali ye a kɔlɔlɔ dɔw seereya anw ye. Ne yɛrɛ samako kelen ka lamɛn ne ma tɛmɛ o kan wa min kɛra ne yɛrɛ nin kan o ye ko ka yɛrɛ de kɛ a baara jukɔrɔ kelen tora a ɲɛnaminina quoi a ye tile 2 de kɛ a tɛ ka se ka foyi k'a yɛrɛ. E y'a samako kelen min kɛ e ma kɔlɔlɔ y'o la. Ne y'a y'a la parce que ne y'a samako kelen min kɛ a commencera ka ne ɲɛnamini dɔɔni wa o y'a kɛ n m'a kɛ siɲɛ 2. Musomanin dɔw fana b'a min nin sungurunin y'o ko kɔn. Ne tɔgɔ Gesa Kadija Kuyate. Ne y'a ye réseau kan et puis n y'a ye scientifique b'a fɔ n y'a ye docteur caman ka page yɛrɛ kan k'a maɲi a samako kelen raccord la kelen n'a fɔ i ye cigarette paquet kelen min n'a b'o effet kɛ mɔgɔ la e muso tɔ n'i y'a min a b'i kɔnɔna a b'a kɛ cogo di k'e kan ka denw sɔrɔ a bɛ mun kɛ e yɛrɛ den wolonugu la. Madu Jalo fɛ a tun ye mara tiɲɛ
a kun bɛ ka jouer an ka éducation kan kojugu donc n'a interdira sisan a bɛna jeunes bila ka u yɛrɛ minɛ drogue taw ni gulɔmiw n'o joint taw la. Shisha feerelaw dimina marabagaw ka latigɛ kosɔn Madu ko o dimi tun kun tɛ. Drogue feerela ni y'ale ka drogue minɛ la est ce que ale kan ka mankan ci k'a fɔ ko ni y'ale ka ɲɛnamaya tiɲɛtɔ ye. Ne bolo bɛɛ bɛ tugu état de kɔ ni état ko ko an ka fɛn min dabila anw yɛrɛ ka bien de don an b'a dabila intérêt ba yɛrɛ min o ye lamɔ de ye. Papa Sinayogo ye marabagaw tanu yɛrɛ. N'a sera ka dabila ko n'a ka di ne ye. A bɛ se ka bana kuntan na s'u ma sisan par exemple n'o cancer de gorge e tɛ se ka vie bilen ka waati jan sɔrɔ n'a dabila sa denmisɛnninw bɛ se ka sira ɲɛnama sɔrɔ dans l'avenir quoi. Dɔw ye denmansaw jɔyɔrɔ fɔ ka bonya a kɔnli baara matarafali la. Dɔw bɛ yen nɔ olu mansaw yɛrɛ de b'a san ka d'u ma dɛ an hakili la ko fɛn bɛɛ ye waritigiya de ye ni fɛn dɔ yɛrɛ waritigidenw bolo hali an fantanw fana bɛ t'o ɲini k'o d'an denw ma. Den dɔw bɛ yen nɔ u bɛ shisha min u mansaw t'a dɔn ko u b'a min ne yɛrɛ bɛ dɔ dɔn a ye den bugɔ n'a tɛ ɲini ka na a nin tigɛ mais o si la den ma shisha min dabila gɛrɛn ko in de bɛ na ni shisha min yɔrɔ ye. N'i y'a mɛn ko i ka cɛ ɲumanin a bɛ dɔ ka cɛ jugunin de nɔfɛ ni o ka cɛ jugunin ma mara e ka cɛ ɲumanin maralen don cɛ jugunin laban bɛ ka cɛ ɲumanin o tiɲɛnɛ an k'an sinsin marako in kan. Kalo 6 kɔnɔ ɲangili bɛna daminɛ a ko la Lamisa Sangare Kati VOA Bamara. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Tile fila dɔrɔn ne u ka dialogue national kɛnɛ sigili dayɛlɛlen cɛ ye min bɔra a dɔgɔkɔrɔ siɲɛ caman a yirala k'a fɔ ko Timan Erdemi ani Mahamat Nouri n'olu ye Tchad jamana kɛlɛmasa banbanci belebeleba fila ye n'u tun bɛ tunga la olu kɔseginna bi alamisa in na ka don Jamena Tchad jamana faaba kɔnɔna na Modibo Dambele bɛ a ɲɛfɔ an ye. Timan Erdemi n'u ka Union des forces de la résistance ale ɲɛmɔgɔ don ni ale n'a ka jamakulu u tun bɛ kan ka u kunsi jamana faaba ma san 2019 n'u lajɔra ye ka sababuya kɛ ni Faransi jamana ka pankunu ka dɛmɛ ye ka pankunu segira ka na jigi sɔgɔmada fɛ Jamena ale pankunu jigiyɔrɔ la ni a balima mɔgɔ 50 ɲɔgɔn hakɛ tun bɛ kan ka makɔnɔ AFP ka kuma la a ko ne nisɔndiyara ka segin so san caman kɔfɛ jamana kɔ kan Timan Erdemi a ye nin laseli kɛ ni san 67 do ni a ka bomosi jɛma ani ni a kɛlen do k'u ka ladalafini jɛman do ani fugulan jɛma o kɔfɛ sɔgɔmada fɛ Mahamat Nouri ni ale ye Union des forces pour la démocratie et le développement ni a bɛ wele ko UFDD ale fana sera tuguni Tchad jamana pankunu jigi sariya fɛ Faransi ko a ye dankarili kɛ adamadenya hakɛw la a kanabilali sɔrɔ san 2020 k'a sababuya kɛ kɛnɛya ko jangaro ye jama caman o de nana kana Mahamat Nouri kunbɛn ni banbanci marifatigi jɛkulu fila kan kana kuma sibiridon Tchad jamana ka foroba lasigi kuma dɔ la mun bɛna falen bɛɛjɛ kalafili labilalenw kan ani ka fanga lasigi faso jama ma mɔgɔ 1400 olu de makɔnɔnen don ni lafasalikɛlaw b'a la bɛrɛbɛrɛtɔn ani CMT mɔgɔw u kan ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya dɔgɔkun 3 kɔnɔna la yasa yɛlɛma minnu kan ka don jamana ka cakɛdaw baarakɛminɛw na ani jamana ka sigikan kura ni o ye sariya sunba ye o fɛnɛ kan ka na bila faso jama ka kalata bolowuli kɔnɔna la nka banbanci marifatigi jɛkulu fila ani bɛrɛbɛrɛtɔn kulu dɔw ka fara faso jama mɔgɔ dɔw kan olu bana kutunu da don ni foroba sigika kuma in na ka daa kan u ko fangelema don ka tɛmɛne kunnafoni halisa k'a fɔ ɲɛna ko Algérie jamana pompiers olu u seko damayira bɛɛ lajɛlen na nin wagatinin kɔnɔna na yaasa ka taamɛnɛ belebele 24 ɲɔgɔnna min ye u ka jamana kɔgɔduguyan fanfɛla minɛ a yirala k'a fɔ ko kunungo mɔgɔ caman mɔgɔ 27 ɲɔgɔnna olu de fatura ka sababu kɛ a ye o jate ninnu cɛla denmisɛnnin sifin fitinin caman bɛ a la Mohamed Touré bɛ a ɲɛfɔ. o hakɛ cayara ni mɔgɔ 30 ye minnu cɛla denmisɛnnin 11 ani muso 6 El Tarf sigida la jamana kɔrɔ yan fɛ Tunisie dancɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ 5 Souk Aras muso 2 Sétif ani mɔgɔ 1 Guelma kɔrɔn fɛ ka kɛɲɛ ni civil lakanani ani sigida kunnafonidilaw ka seereya la minnu ye a lase ko mɔgɔ 200 wɛrɛ joginna ni tasuma fagalan lakana maa 10 fana bɛ o cɛla. Ministre min ka baara ɲɛsilen bɛ kiiritigɛlaw ma o ye sɛgɛsɛgɛliw kɔrɔcɛ walasa ka dɔn ni nin tasuma kasara sɔrɔla kirimisi wale fɛ jamana fanga ka kɔnɔko ministre ɲɛmɔgɔ ka kuma kɔfɛ ko tasuma kasara dɔw kɛra ko laɲini ka kɛɲɛ ni jamanadenw ka lakanani ye tasuma 21 bɛ senna hali bi marabolo 7 kɔnɔ lɛr 24
tɛmɛnenw kɔnɔ tasuma fagalanw lakanabagaw 1700 de dala jɛra walasa ka tasuma so 118 faga marabolo 21 kɔnɔ. Sɔrɔdasiw ani jamanadenw ka lakanani dɛmɛbagaw fana bɛ baara la ni pankuru n'o ye hélicoptère ye ka ji bɔnbɔn tasumaw kan. San o san Kongo tasuma bɛ Algérie woroduguyan fan de minɛ nga o kɔni bɛ bonya san o san waati yɛlɛma nɔfɛ. O min bɛ dɔ fara funteni ani ja sɔrɔli kan ani fana ka fara o kan tasuma. A tun bɛ degere n'o ye kalaya hakɛ 48 la ɲɔgɔnna la Karidon, El Taf, Gelma ani Souk Ahras marabolo kɔnɔ. Ministre ɲɛmɔgɔ Aymen Ben Abdrahman n'o sera El Tarf alamisa don ye jamanatigi Abdelmajid Tebboune ka dusukasi ani sagafo lase a mara denbayaw ma ani ka lasabati u ma ko famaw bɛ fɛɛrɛw bɛ latigɛ walasa ka maa joginɛw furakɛ ani ka tasuma minnu bɛ senna hali bi olu faga. Souk Ahras kɛrɛfɛ kilomɛtiri 200 ɲɔgɔn tasuma 5 ma se ka kunbɛn hali bi. Tile kelen ka kɔn o ɲɛ tasuma ni tun ye sigida maaw kamana guan ka sɔrɔ n bɛ ka gɛrɛ dugu la na mɔgɔ miliyɔn tilancɛ bɛ min kɔnɔ. Denbaya 300 ani ayiwa sisan an bɛna ta ka don Mali jamana kɔnɔna na. Jaka Tarawele bɛ a Eluguna gun kan farafina gun kan farafina ŋanaw muso kunda Mali musomanniw ko don u nana kunu Bamakɔ u tikalen tile 17 san 2022 in na. U tun taara Madagascar jamana kan ka taa u niyɔrɔ ta Afrobasket U18 2022 kɛnɛ kan. Ɲɔgɔndan don min bɛ farafina musomanniw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 18 kan. Jamana 9 minnu y'u niyɔrɔ ta a ɲɔgɔndanba la Mali musomanniw de ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ. U nalen kunu farikolo ɲɛnajɛ ani sifinw minisiri Musa Ag Atayer Elayiru ta farafina ŋanaw ye musomanniw ko don. Musa Ag Atayer y'a yira ko basketkɛla kelen o kelen u na sefa wari miliyɔn 5 sɔrɔ u ka baara ɲuman ani Mali kunkɔrɔtali la farafina gun kan. Hakilina jiginna ni ye Mali U18 musomanni kunda u jɔnjɔn segina de ye kɛnɛ in kan. Ɲɔgɔndan min bɔra ka kun cɛ dɔgɔkun tɛmɛnen laban na Madagascar jamana kan o de b'a dafa segina. Musomanniw dɔrɔn tɛ Madagascar janjo kɛnɛ kan cɛmanniw tun bɛ yen minnu si ma tɛmɛ san 18 kan farafina gun cɛmanniw ko don. O kɛnɛ kan Mali cɛmanniw ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ jamana 9 cɛma. O fana na farikolo ɲɛnajɛ ani sifinw minisiri Musa Ag Atayer Elayiru ta olu ye a ka fɔ la Tarawele kala seli don. Ko nin bɛna dansigi kɛ an ka bi alamisa donya utukalo tile 18 Malikura jɛmukan na. Jɛmukan in labɛnni kɛra Cheikh Thiro ani Senemu Keita fɛ. An ka lasera aw ma ne Keyatu Tarawele fɛ. An bɛ laɲini kɛ aw fɛ a k'aw sɔgɔlen to Malikura jɛmukan ka kunnafoni siraw la. Nin tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye Malikura jɛmukan kɔnɔ. Awa a k'an bɛn waati wɛrɛ.